Na samiyɛ bɛna don effectivement inondation labɛnni tɛ samiyɛ dɔrɔn ko ye yanni anw nana yan un certain 8 août 2024 k'a daminɛ o don fo sisan ka a ɲini ka sanuya nati ne t'a kɛ inondation dɔrɔn kama sanuya bɛ se ka nati komini kɔnɔ cogoya min na o kɛra an ka wale dɔ ye o sanuya ɲinini kɔnɔna na inondation bɛ bali o fɛ bari nɔgɔ bɛ bɔ adamadenw yɛrɛ de la a bɛ bɔ su kɔnɔna na ka se kabilaw ma fo ka se quartier ma ka t'o la ka komini bɛɛ lajɛlen minɛ o minɛn kɔnɔna na effectivement an ye baara dɔ kɛ depuis tilema fɛ an y'a ɲini ka komini den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka a ɲɛf'u ye san tɛmɛnen mun kɛra an ka komini kɔnɔna na n'i y'a quartier 8 ta quartier 2 dɔrɔn de bɛ yen min ma kasara sɔrɔ jiko kasara la n ko an ka hakili jagabɔ o kɛrɛfɛ jamana yɛrɛ ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ min bɛ sigi comité de veille sur les questions d'inondation et de catastrophes naturelles o bɛ yen o comité sigilen don ne yɛrɛ y'o président ye an y'o sigi sen kan ka quartier 8 in bɛɛ mɔgɔ cɛ muso denmisɛnnin ani ladalamu bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na o fana kɔfɛ quartier kelen kelen kɔnɔ an y'a jigiya a bɛ se ka kɛ kasara ye yɔrɔ o yɔrɔ comité de veille sigilen don dugutigi kɛrɛfɛ olu ka se ka kunnafoni di joona an ka se ka an cɛsiri o minɛn kɔnɔ an ye tilema bɛɛ kɛ an bɛ ka dɔw bɔ kaniwo dɔw bɔ samiya in kɔnɔ a na an ka fɛn dɔw ye retard ta dɔɔnin n'o tɛ kaniwo caman bɛ yen nɔ minnu b'an ka plan d'action kɔnɔna na minnu kan ka bɔ n'i y'a jateminɛ quartier kɔnɔna na a y'a ye caman fɛnɛ bɔra an ye mɔgɔw bila k'olu kɛ min ye nisɔndiya ko ye a la quartier in kelen tɛ yen sisan n'a a denmisɛnnin sifinnakaw tɛ ka bɔ i yɛrɛ ye ka t'i kɛ kaniwo kan i yɛrɛ ye ka bɔ u b'an wele k'a fɔ an ɲɛna k'olu bɛ yɔrɔ bɔ n'u y'a bɔ an k'u dɛmɛ k'a kɛ an fɛnɛ b'o de kɛ minɛn tɛ an bolo yan ka ɲama cɛ ka taa n'a ye yɔrɔ la an bɛ se ka min kɛ dɔrɔn o ye ka minɛn ɲini mairie district bolo yarɔ Bamako yan bɛɛ minɛn bɛ min bolo yɛrɛ ka se ka nin baara in kɛ o ye mairie district de ye an b'a ɲini olu bolo o fɛnɛ t'a gɛlɛya an bolo dépôt transit mun tun bɛ anw bara yan o de datuguna n'o ye Lafiyabugu dépôt transit ye o ye ko gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ a fɛnɛ n'a kɔrɔ kun bɛ ɲɔgɔn na an kɔni bɛ yɔrɔ min na an b'a ɲini kumaɲɔgɔnyaw ni fɛn ninnu mana bɔ n'a sera ka kɛ yen a condition ka k'a la a fɛnɛ bɛ cɛ cogo min na ka taa n'a ye joona n'o tɛ anw ka niveau la yan sisan an bɛ min yɛrɛ kɛlɛ la o ye ɲɛgɛnji minnu bɛ bɔlen ka bila an ka kaniwow kɔnɔ directement o kɛra degun ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ mɔgɔw bɛ na an nɔfɛ ko ka a fɛn kɛ don o don an bɛ bataki sɔrɔ min ko ko dɔw bɛ ka tɔɲɔn yan dɔw bɛ ka tɔɲɔn équipe t'an bolo min ka ca ne ka statut kun tɛ permettre ka mɔgɔ ta ka fara an yɛrɛ kan n'o tɛ an mago bɛ jama yɛrɛ yɛrɛ de la ka jɛkulu kelen kelen bila commune quartier bɛɛ an mago bɛ seegin de la jɛkulu seegin de la min b'o kɛlɛ kɛ pour que a ka se ka ɲɛ an bolo équipe kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo o yɛrɛ man ca mobili 2 de bɛ an bolo pour le moment olu de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa u bɛ tuyau minnu bɔlen don ɲɛgɛn kɔnɔlaw la k'a bila kaniwo kɔnɔ directement an b'olu datugu fɛn min ye ɲamacɛ ye n y'o ɲɛ f'i ye mairie district bolifɛnw de bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ k'an ka ɲamaw cɛ an b'an yɛrɛ ka carburant k'u kun ka maneburu dɔw sara u ka se k'a layɛlɛ an kɔni b'o kɛ pour que ka denmisɛnninw encourager parce que u kɛlen effort fourni ka ɲama cɛ ɲama cɛ ka bɔ kaniwo kɔnɔ k'a layɛlɛ sanfɛ n'a ma cɛ ka bɔ yen nɔ n'a jiginna tugun u bɛ décourager o kɔni kɛra an ka baara fanba dɔ ye sɔɔni dɔrɔn kaniwo minnu retenue ra an ka nin étape 2nan in na o sɔɔni olu fɛnɛ bɔli bɛna daminɛ bolo yɛrɛ sinnen don mun na k'u bɛ se ka kɛ kasarama yɔrɔw ye an kɛlen don ka mɔgɔ bila an ye mɔgɔ bila ka t'u lajɛ ko olu identifier o de kɛra ye a ko bɛ sen na n b'a dɔn tile damadɔ in kɔnɔna na o bɛ daminɛ a bɛ di entreprise ma o fana suivagaw bɛ yen u b'u kɔlɔsi o bɔlen kɔfɛ a la an ka jama ma yɔrɔ jama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ɲama ni ɲama bɛ to yen
ɲamaton fɛn fɛn min bɛ yen u taara ka taa a ɲamanco lajɛ a lajɛlen kɔfɛ ka a kɛ o fana kɛra ye o fana kan ka cɛ hali a tɛ mɛn o ɲama ninnu bɛ cɛ dɔw b'an ka ekɔliso la a bɛ dɔgɔtɔrɔso la ɲamaton bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɔnbɔnnen don a tɛ mɔgɔ ma an b'o cɛ ka bɔ yen olu cɛ ka bɔ yen nɔ n'a ka fara o kan n'i y'an ka in ta an ka komini in ta a ninnu falen don ni sojɔminɛn kɔrɔw ni fɛn caman na mɔgɔw bɛ dɔw bɛ bɔ yɛrɛ ka taa minɛnko yɔrɔ jɔ fo cɛmancɛ la mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ ne tɛna olu to yen a fɛn fɛn mun bɛ siraba kan a fɛn fɛn min bɛ yen n'a bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ an ye bɛɛ wele yan k'a f'u ye bɛɛ k'i ta cɛ n'i ma cɛ n'a nana an b'a a cɛ o de la ni i ko k'o de tɛ kɛ sa an bɛ an sinsin sariya kan yɛrɛ sago kɛ ka dabila kɔnɔna na ɲangini taara ka caya n bɛ segin a kan k'a fɔ o fɛn ninnu yanni ne ka taa daminɛ yɔrɔ wɛrɛ ne y'a daminɛ n yɛrɛ fɛ yen de ne y'a daminɛ n yɛrɛ fɛ yen n kɔrɔkɛ muso ani n dɔgɔcɛ muso olu n kuman'u fɛ ka dɛsɛ u m'a mɛn ne ye polisiw bila ka t'u minɛ ka taa u u bolo ka daminɛ fo u b'u bolo yen o kun ye mun ye a ka daminɛ ne yɛrɛ faso la mɔgɔw ka a faamuya ko kojugu de don o kɔfɛ a bɛ siɲɛ caman bɔ an bɛ u cɛ ka na 15 mɔgɔ 20 u bɛ taa polisiw la caman bɛ ta k'a kɛ o yɛrɛ de y'a ko dɔw nɔgɔya dɔɔnin dɔw bɛ yen fitinɛ de tun bɛ na wuli jinɔgɔ ko in na bɛɛ ta bɔlen don ka bila kɔnɔ ji bɛ bɔ a yɛrɛ ye ka a se mɔgɔw ka fɛn ma ne bɛ fɛ ka min fara a kan n'i ye ninnu ta k'a lajɛ n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ i bɛ taa n'i ye so da 100 min ji nɔgɔ bɛ bɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 de ye se bɛ minnu ye olu ta de don u kɔni b'a jɔ dɔrɔn ka bila luwansew bolola u ka a tiɲɛni kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ u tɛ sɔn ka fɛn kɛ ni se kɛr'u ma tuma min na de i b'a tigiw yɛrɛ an kɔni tɛna mɔgɔ ma tanga ne tɛ mɔgɔ si ma tanga n'a kan ka kɛ a bɛ kɛ de sariya tɛ yen nɔ fama ni fantan kama a bɛ bɛɛ k'i ka ɲɛgɛn ji labɛn minnu kɛlen don ka kɔnɔnaw kɛ sagasulu ye u ka gabugu filanan ye so filanan ye ka na fɛn jɔ 5 6 ta siraba cɛmancɛ la i ka so kɔfɛ turu yɔrɔ bɔlen kɔfɛ a la a tɔ si tɛ taa ye o ye jama jɛ de o ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ ne kɔni bɛ o minɛn de kɔnɔ sisan komini 4 la yan ni Ala sɔnna i bɔra o bɔra yan sisan il n'y a pas un seul quartier kelen tɛ komini 4 la ni denmisɛnnin ti anw bolo yen min sɛbɛ b'a yɛrɛ ma o tɛ yen a denmisɛnnin bɛ yen n bɛ k'o de f'i ye sisan hali weekend nata in an bɛ sigilen sisan a bɔra ka fɔ n ye Kalabanbugu denmisɛnninw bɛ bɔ ka taa kɔnɔna tigɛ kɔnɔna bin tigɛ samedi nata weekend tɛmɛnen o tun ye yɔrɔ 2 ye Lasakaw b'a la bɔra ka dingɛ bɔ Talikɔkaw kun b'a la olu bɔra ka CSCOM nettoyer an sera k'o dynamique in enclencher o tɛ ko ye an kun b'o kɛla ni denmisɛnninw ye a mɛnna danaya ni ɲɔgɔn bonya de bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'u k'a kɛ cogo min na n y'a f'i ye tilema wagati fo sisan ne yɛrɛ kun bɛ ka taa u nɔfɛ an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko ko mɔgɔw k'a kɛ n'i yɛrɛ m'a kɛ i bɛ se k'a fɔ ko i bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye ko tiɲɛ don ne yɛrɛ ka dɔn o kɔfɛ an jɛɲɔgɔn an dɔgɔnin dɔw bɛ yen olu ye dɔw bɛ yen nɔ sɛbɛnnikɔrɔ Ifabako fanfɛ dɔw bɛ yen olu ye ɲini ka na u dilan a yɛrɛ ye ka fɛn kɛ caman fana nana k'u bɛ kɔnɔnaw dilan n'u nana an bɛ d'u ma ji nɔgɔ lasegu in kɛnɛmana la o de tɛ bɛn wa o de kɛlɛ bɛ kuma laban min bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ a fɔla ko mara kɛbagaw de kungo don mara kɛbagaw kungo don ni gɛlɛya fɔlɔ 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 ye de ye ni nɔgɔ b'i ka da la a fɔlɔ fɔlɔ kɔlɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ min b'a la e n'i ka denbaya de b'a sɔrɔ o bɛ wolo jumɛn na o tɛ bana ye a bɛ bana lase fɔlɔ fɔlɔ de ma ni bɛɛ y'i fara ɲɔgɔn kan an k'a labɛn bɛɛ k'i jija an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an hakili fara ɲɔgɔn kan an ka yetaw kɛ kelen ye ka minɛ cogo ɲini a la an yɛrɛ ka nɔgɔ min bɔra an yɛrɛ la a tɛ se ka kɛ an yɛrɛ kalan ye
n'i y'an ka banaw ta kɛmɛ o kɛmɛ, bana caman bɛ yen nɔ min bɛ wuli nɔgɔ de la. O nɔgɔ in dun bɛɛ bɛ bɔ duw de kɔnɔ. ni dukɔnɔmɔgɔw m'a faamuya, sigida mɔgɔw a bɛ gɛlɛya olu k'a faamuya, mɔgɔw bɛ yen a bɛ gɛlɛya u k'a faamuya, komini yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya a ka faamuya. An kɔni bɛ Ala fo k'a barikada. I mana nin kuma fɛn fɛn min na wuli, i mana baara fɛn fɛn na wuli, denmisɛnninw ni musow ni dugutigilakaw bɛɛ bɛ wuli ka tugu i nɔfɛ. Bɛɛ bɛ wuli ka tugu i nɔfɛ a ka se ka labɛn i bolo. O de ye fɛn ye k'an bɛ se k'o fara kuma in kan kuma laban na, ka tila k'a fɔ aw fana ye aw kana sɛgɛn aw ka nin taabolo in na ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw bilasira. An kɔni ka mɔgɔ nɛgɛn a bɛ to sen na paseke hadamaden ko don, dɔw si bɛ tɛmɛ a ma, dɔw si ma s'a ma. I kan ka ka kɛ. Nɛgɛnni mun bɛ yen ka bɔ ka ɲama cɛ ka bila mɔgɔw ka kɔnɔna na n'i sɔrɔla la a laban ye min ye e yɛrɛ b'o dɔn. O tɛ bɛn tugun, o tɛ ɲɛ kɔnɔna na, a tɛ ɲɛ yɛrɛ Mali kɔnɔna na Bamakɔ kɔnɔna na. Ne bɛ se ka min fɔ o y'o de ye.